ni ewan daraja bele bele bafule ani nin joyoro bayin fule ani nin titiri bayin fule ala yoro ani ala ka danfe yoro me ciden tumba yire majiga hari na temena demisenu de la nube tilonka ke bolon kono bedda kono be foli buluka demisen fitinu ana si kwa ya ale soro tilonka de la demisenu chala ye foli buluka ani nin makama nin karama fule ala fe danfe fe me ciden yire majigilen tundo na temena demisenu na ube tilonka ke sugula ube tilonka kari kono na wala donc abu fo ndemisenu tumama yenni sarawa ko وما منا يفعل ذلك إلا من شاء الله أقول جنب أو نناب منك فني على يرياك المؤمن كاك جنب أو من بنك من حديثنا ففلوي حديثنا ففلنا أنه يسن للإنسان أن يسلم على من مر به ولو كان من الشبيان حديثين يا سنة نمو نتمنى مغوكا فولي بلاك هرنا كيرا دمسني دي لأن السلام الدعاء تدعو لأخيك فسك السلام فولي دعاء ديرو نيبي أكي بالماي فسك تيدن تمنا نمونكا موفوا دونك سنة دو مغو نيت تمنا مغوكا هر ني دمسنو دي فولي بلوكا فولي بلو دمسنوكا فولي فولي السلام فولي دعاء ديرو نينا أنا مغو يكو السلام عليكم ye duwawu de ko ala k'i kisi ye duwawu de k'a ye ko ala k'i kisi n'a fana ko wa alaikum salam a ye duwawu de k'i ye awa ala k'e fana kisi silamɛw ka ɲɔgɔn fɔ min filɛ nin ye duwawu de don an k'a kɛ n'an ye a kɛ a bɛ kɛ sababu ye an ye duwawu kɛ denmisɛnninw ye ala b'u kisi cogo min ala b'u ɲɛ cogo min ala b'u u ɲɛnamaya cogo ɲɛ cogo min ala b'u lamɔ cogo ɲɛ cogo min a bɛ komi i b'a kɛ ka duwawu k'u ye denmisɛnninw ye ala b'u dila cogo min k'u ɲɛ cogo min kɛlɛ filanan e min ye duwawu k'u ye i bɛ baraji sɔrɔ sabanan denmisɛnninw b'i ladege denmisɛnninw ni a bɛ lamɔ an bɛ denmisɛnninw k'u lamɔ k'u ladege foli la ni foli bɛ ladege ni nafaw bɛɛ b'a la ni tɛmɛna mɔgɔ kan k'a fɔ a ko sabanan hadisa ka nafala a dagara i ka denmisɛnnin fitinin ci ciden ni daraja belebeleba filɛ ani nin jɔyɔrɔba in filɛ ani nin titiriba in filɛ ala yɔrɔ ani ala ka danfɛnw yɔrɔ mais ciden tun b'a yɛrɛ majigi hali n'a tɛmɛna denmisɛnninw de la n'u bɛ tulonkɛ kɛ bɔlɔn kɔnɔ bɛɛ da kɔnɔ a bɛ foli bulu kan denmisɛn fitinu ana si ko a y'a ale sɔrɔ tulonkɛ de la denmisɛnninw cɛla a ye foli bulu kan ani nin makama ni nin karama filɛ ala fɛ danfɛnw fɛ mais ciden yɛrɛ majigilen tun dɔ n'a tɛmɛna denmisɛnninw na u bɛ tulonkɛ kɛ suguw la u bɛ tulonkɛ kɛ kari kɔnɔnaw la donc a b'u fɔ denmisɛnnin tuma min a ye nin sara a ko وما منا يفعل ذلك إلا من شاء الله أقول جنب أو نناب منك فني على يرياك المؤمن كاك جنب أو من بنك من حديثنا ففلوي حديثنا ففلنا أنه يسن للإنسان أن يسلم على من مر به ولو كان من الشبيان حديثين يعيرنا سنة نمغو نتمنى مغوكا فولي بلاك هرنا كيرا دمسني دي لأن السلام الدعاء تدعو لأخيك فسك السلامون فلي دعاء ديرو نيبي أكي بالماي فسك تيدن تمنى نمونكا موفوا دونك سنة دو مغو نتمنى مغوكا هل ندمسنو دي فولي بلوكا فولي بلو دمسنوكا فولي فلي السلامون فلي دعاء ديرو ni nana mɔgɔ ma i ko assalamu alayka i ye duwawu de kɛ ko ala k'i kisi i ye duwawu de k'a ye ko ala k'i kisi n'a fana ko wa alaikum salam a ye duwawu de k'i ye ayiwa ala k'e fana kisi silamɛw ka ɲɔgɔn fɔ min filɛ nin ye duwawu de don an k'a kɛ n'an ye a kɛ a bɛ kɛ sababu ye an ye duwawu kɛ denmisɛnninw ye ala b'u kisi cogo min ala b'u ɲɛ cogo min ala b'u u ɲɛnamaya cogo ɲɛ cogo min ala b'u lamɔ cogo ɲɛ cogo min a bɛ komi i b'a kɛ ka duwawu k'u ye
demisenu ye ala b'u dila cogo min k'u ɲɛ cogo min kelen filanan e min ye duwawu k'u ye i bɛ baraji sɔrɔ sabanan demisenu b'i ladege demisenu ni a bɛ lamɔ an bɛ demisenu k'u lamɔ k'u ladege foli la ni foli bɛ ladege ni nafaw bɛɛ b'a la ni tɛmɛna mɔgɔ kan k'a fɔ a ko sabanan hadisa ka nafa la a dagara i ka denmisɛnnin fitinin ci kiden ni daraja belebeleba filɛ ani nin jɔyɔrɔba in filɛ ani nin titiriba in filɛ ala yɔrɔ ani ala ka danfɛnw yɔrɔ mais ciden tun b'a yɛrɛ majigi hali n'a tɛmɛna denmisɛnninw de la n'u bɛ tilonkɛ kɛ bɔlɔn kɔnɔ bɛɛ da kɔnɔ a bɛ foli bulu kan denmisɛn fitinu anasi ko a y'a ale sɔrɔ tilonkɛ de la denmisɛnninw cɛla a ye foli bulu kan ani nin maqama ni nin karama filɛ ala fɛ danfɛnw fɛ mais ciden yɛrɛ majigilen tun dɔ n'a tɛmɛna denmisɛnninw na u bɛ tilonkɛ kɛ suguw la u bɛ tilonkɛ kɛ kari kɔnɔnaw la donc a b'u fɔ musomin tuma min a ye nin sara a ko وما منا يفعل ذلك إلا من شاء الله أقول جنب أو نناب منك فني على يريا كانوا مؤمن كاك جنب أو من بنك من حديثنا ففلوي حديثنا ففلنا أنه يسن للإنسان أن يسلم على من مر به ولو كان من الشبيان حديثين يا إيرانا سنة نمو نتمنى مغوكا فولي بلاك هرنا كيرا دمسني دي لأن السلام الدعاء تدعو لأخيك باسكو سلامون فلي دعاء ديرو نيبي أكي بالماي باسكو تيدن تمنا نونكا موفوا دونك سنة دو مغو نتمنى مغوكا هر ني دمسنو دي فولي بلوكا فولي بلو دمسنوكا فولي فلي سلامون فلي دعاء ديرو ni nana mɔgɔ ma ko assalamu alayka ye duwawu de kɛ ko ala k'i kisi ye duwawu de k'a ye ko ala k'i kisi n'a fana ko wa alaykum salam a ye duwawu de k'i ye ayiwa ala k'e fana kisi silamɛw ka ɲɔgɔn fɔ min filɛ nin ye duwawu de don an k'a kɛ n'an ye a kɛ a bɛ kɛ sababu ye an ye duwawu kɛ denmisɛnninw ye ala b'u kisi cogo min ala b'u ɲɛ cogo min ala b'u ɲɛnamaya cogo min cogo min ala b'u lamɔ cogo min cogo min a bɛ komi i b'a kɛ ka duwawu k'u ye denmisɛnninw ye ala b'u dila cogo min k'u ɲɛ cogo min kelen filanan e min ye duwawu k'u ye i bɛ baraji sɔrɔ sabanan denmisɛnninw b'i ladege denmisɛnninw ni a bɛ lamɔ an bɛ denmisɛnninw k'u lamɔ k'u ladege foli la ni foli bɛ ladege ni nafaw bɛɛ b'a la ni tɛmɛna mɔgɔ kan k'a fɔ a ko sabanan hadisa ka nafa la a dagara i ka denmisɛnnin fitinin ci kiden ni daraja belebeleba filɛ ani nin jɔyɔrɔba in filɛ ani nin titiriba in filɛ ala yɔrɔ ani ala ka danfɛnw yɔrɔ mais ciden tun b'a yɛrɛ majigi hali n'a tɛmɛna denmisɛnninw de la n'u bɛ tilonkɛ kɛ bɔlɔn kɔnɔ bɛɛ da kɔnɔ a bɛ foli bulu kan